an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye n y'a kaw bisimila malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na utu kalo tile 14 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. Mali sɔrɔdasiw ye u sigi bɛr MINUSMA ka dagayɔrɔ kɔnɔna na u ka minɛncɛw kɔfɛ a kɛra lahala jumɛnw na an bɛna an ka lasirikɛlaw ta ka bɔ Tɔnbukutu u bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Sigi ka fɔ dɔrɔn de bɛ se ka ɲɛnabɔ ani action diplomatique Mali y'a yira fana k'a fɔ ni CEDEAO taara bi Niger kan don min an fana bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ Burkina bɛ o fana jɔyɔrɔ kelen kan aw ni cɛw ka ɲininkali la. Nin ye Abdoulaye Diop Mali kɔkanko kotigi ka kumakanw ye a ye nin kɛ a ka ɲininkali dɔw jaabiliw senfɛ denmisɛnninkulu dɔw ka kɛnɛ kan awa an ye hakilijagabɔkɛlaw ta ka wele bila Cambel Gimbayara ma ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Faransi an bɛ waati min na ko sa a bɛ Bamakɔ an bɛna ɲininkali k'a a la tɛnkunnen k'a la a bɛna ka na hakilijagabɔ kɛ Abdoulaye Diop ka kumakan ninnu kan. O mana bɔ yen nɔ fɛn min ye Commission nationale des droits de l'homme n'a bɛ wele ko CNDH olu y'u ka hamina jira ka kɛɲɛ ni dankarili waleyaw ye minnu kɛ ka kɛ lakanakow ta sira kan sisan nin waati in na Bayangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bojo ayiwa an ye Maître Agibu Buware n'ale ye CNDH président ye a ɲɛmɔgɔ ye a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛnkunnen kɛ a ka hakilinaw k'olu minɛ k'olu da aw ma ninnu de bɛna fara an ka lasirikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔna na ani duniya lamini kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin tuguni ka foli kɛ aw ye ka fɔ y'a kaw bisimila malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye awa an bɛna daminɛ Mali sɔrɔdasiw olu ye bɛr kan minɛ MINUSMA mɔgɔw kun sigilen don kan min kɔnɔna na awa yirala k'a fɔ ko a taara lahala dɔw la minnu minɛ ni kana kɛ ko gɛlɛnbaw ye awa an ka lasirikɛla min bɛ Tɔnbukutu mara la n'a tɔgɔ ko Ali Hussein Alaji ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ko kelen kɔni jɛlen don MINUSMA y'a ka dagayɔrɔ min bɛ bɛr dugu kɔnɔ MINUSMA yɛrɛ ka gafe dɔ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko bɛr lakana ko bɛ cogo min na farati don cɛ banfilabulatigiw kan MINUSMA ka laseli bɛ tali kɛ Mali sɔrɔdasiw ani sɛma jɛkulu ni fariɲatigilamaw ka kelen ka karaw kɛ kama sɔrɔ bɛr kan ani kan wɛrɛw kan ka wolomasiriw tigiya la a ma mɛn kosɛbɛ kunnafonidila Yahiya Tanina da sera a ko ma an ka kunnafoni tɛmɛnenw la. Sisan u ye bɛr équipement bɛɛ de labɛn armée de l'air wo armée de terre wo fɛn kan ka sigi bɛr a bɛɛ de ɲɛnabɔra bɛr kelen tɛ koyi bɛr bɛ Jena bɛ Gargando bɛ bɛɛ labɛnna ka pour que ka hadamaden ninnu ta ka segi nɔgɔya. Yani Mali sɔrɔdasiw ka don bɛr u ni kulu marifatigiw 2 de karila ɲɔgɔn na ni sɛma yɛrɛ sɛnbɛ o kulu ninnu la. Mali sɔrɔdasi ɲɛmaw ka gafe dɔ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maa 6 de bɔnɛna u ni la Mali sɔrɔdasiw fanfɛ kulu marifatigiw fanfɛ maa 30 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna u ni la. O don kelen na cɛ marifatigiw minnu ma lakodɔn u bina Mali sɔrɔdasiw kan u kɛtɔla ka kulu min bɛ mɔgɔw latɛmɛ ba kan k'o lakana min bɛ wele Baki mɔgɔ kelen nin tora la Mali wolomasiri taabaw fanfɛ Bubakar Mahaman ni ale ye lakanako dɔnbaga dɔ ye a b'a hakilina fɔ an ye. Kuna sini armée tato bɛr a ye fɔlɔ kɛlɛ kɛ ani islamistu de y'a kɛlɛ kɛ a sera ka tɛmɛ san'a ka se bɛr fane ani banbaciw minnu ye accord signé i n'a fɔ ko sema olu de ye armée kunbɛn siɲɛ 2nan u ye kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ ka armée dɔnna bɛr ka cogoya bɛɛ la donc bi an bɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ Mali sardasiw ani islamistu ani sema bɛɛ cɛ la o bɛr kelen kama. Dɔgɔkun tɛmɛnen Tɔnbukutu marabolo ɲɛma ladɔnniyara k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw y'u sigiyɔrɔ bila a ka laseli la a ye kumakan dɔ nkalontigiya minnu kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛna dantɛmɛwale dɔ ɲɛsin faso jama ma. Tawuden ni gouverneur y'o laseli ɲɔgɔn kɛ
o sɛbɛn in ka dɔgɔn bi communication kuma kan ka kɛ kuma caman bɛɛ da kan ka don a la parce que k'a fɔ k'i bɛ gafe kelen bɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ bɛɛ tɛna sɔrɔ bɛɛ ti tubabukan mɛn fana o bɛna kɛ fɛn ye bɛɛ bi taa fɔ donc fo jamana de ka fɛrɛ ɲini pour que ka information saniya di mɔgɔw ma minnu b'a to mɔgɔw hakiliw bɛ sigi. Hakili jigina kabini san 2022 Mali woromasiri tabaw ma se ber yɔrɔ kofɔlen n'o ye ber ani Tombouctou furancɛ kilomètre 60 bɔɲɔngo Kidal bolen kɔ a la ber be sema ka dagayɔrɔ belebelew la ni Alusena Haji Kala seli ye VOA Bambara Sogala ka bɔ Tombouctou. A yirala k'a fɔ ko dugujukɔrɔ mugu dɔ pɛrɛnna ni denmisɛnnin dɔw ye u taatɔ u ka foro la Jaweli dugu la ka taa Douanza région kɔnɔna na Tijani Wedrago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Baɲangara ani Douanza fanfɛlaw la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Waati laban ninnu na Mali camancɛ yanfan na dugumisɛn caman dugumamugu pɛrɛntaw kɔni lasagolen do o yɔrɔ ninnu na wa kɛn bɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ o nin na kɛrɛnkɛrɛnniyala sifilakaw bi sɔgɔmada in na an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko a wale dɔw kɛra duguni min n'an b'a wele ko Janweli ni o yɛrɛ bɛ Douanza o marabolo kɔnɔna na sifilaka dɔw kɔni samiya baara hukumu kɔnɔna na u kɔni y'u ka wotoro siri walasa u bɛ se ka taa baara kɛ sira kan Janweli dugu kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka wotoro o kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta in kan wa kɛra sababu ye maa 5 fɛn fɛn kun bɛ nin wotoro in kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna o nin na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na. Hakilina jigina nin ta sen fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnnaw ka kɛ Janweli mara la baw kalo tɛmɛnen fana a ɲɔgɔnna dɔ kɛra mun kɛra sababu ye ka maa 3 n'o fana ye sifilaka ye ka olu bɔnɛ o nin na ka fara o kan yɔrɔ camanw na a ɲɔgɔnna dɔw kɛra i n'a fɔ Somadugu walima Ogoduru Koro mara la o bɛɛ lajɛlen kɔni ye sifilakaw di. A dɔw bɛ kɛ denmisɛnninw bɛ taa kungo kɔnɔna na nin mugujugu in dɔnbaliya kama u b'a tɔmɔ ni ka to tilɛngɛ na n'a ye a bɛ pɛrɛn n'u ye caman bɛ bɔnɛ o nin na o senfɛ. Baɲumankɛtɔnw olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sigi kunnafoniw nasira la ne ka kunnafoniw cari radio siraw fɛ ale ni bɔlɔlɔw fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin mugujugu in bɛ se ka kasara lase denmisɛnninw ma cogo min na. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ayiwa sisan an bɛna an da don Abdoulaye Diop n'ale ye Mali kɔkanko kotigi ye ale ye laseli dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka taabolo minnu n'a bɛ kan ka kɛ Niger ani fɛnɛ ka fara o kan ka ani Faransi ani Mali fɛnɛ camancɛ la u ye visa tigɛli min kɛ Mali jamana na a y'a jira a ka kumakanw na k'a fɔ ko u ma sarangani kɛ Mali la a la n'i ye a jate lajɛ kɔkanko ni jamana cɛla baaraw bɛ kɛ cogoya minnu na ko fɛn dɔw de don taabolo dɔw de don minnu man kan tɛ k'a kɛ n'a kɛra a bɛ kɛ i b'a fɔ ko mina sɔrɔ dɔ de bɛ ka essayer ka dankari dɔ haka bonya ani barika la awa o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka kunnafoni sɛnsɛla baarakɛɲɔgɔn dɔ ma n'a tɔgɔ ko Chambel Gimbayara ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye a ka kunnafoni sɛnsɛ sɛbɛn b'a bolo tungaraden don a sigilen don Faransi jamana la Chambel b'an bolo kɛnɛ kan. An ka tabiyaw la an b'a fɔ ni mɔgɔ ye fɛn k'i la i ka n'i ta sara mais o ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ladiriw ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o sariyaw yɛrɛ de y'a boloda k'a fɔ ni jamana ni jamana wɛrɛw bɛ baara la ni mɔgɔ min ye wale da ka ɲɛsin ma sariya la e fana bɛ se k'o wale kelen da k'o lasegin a ma pour que o jamana in o fana k'i bonya a bɛ fɔ o de ma ko réciprocité a y'a mɛn kɔsa in na ko Faransi wulila k'u y'u ka consulat datugu k'u tɛ visa di maliyɛn ma tugun ka taa u fɛ yen nɔ jamana bɛɛ de b'a décider mɔgɔ min bɛ na i fɛ mɔgɔ min tɛ na i fɛ mais aw bɛ anw de fɛ yan n'aw bɛ nin baara sugu boloda an man kan ka mɛn réseaux sociaux kan olu ye ambassade ni consulat sigilen bɛ yan de u kan ka sɛbɛnni de kɛ affaire étrangère la k'a fɔ an ye nin raison kama an bɛna nin baara boloda wa ma kɛ o bonya kɔnɔ bon n'aw ko fana k'aw y'a lajɔ anw ka mɔgɔ tɛ taa aw fɛ yen bon an fana y'a jira k'a fɔ aw ka mɔgɔ minnu fana bɛ na an fɛ anw fana tɛ dayɛlɛn pour que olu ka na k'a fɔ dɔrɔn ko anw de mago b'olu la anw de dulonnen b'olu la bɛɛ de dulonnen bɛ ɲɔgɔn na dunan fɛn o fɛn bɛ Mali la u tɛ yan dɛ ko an ko ka d'u ye dɛ u bɛɛ bɛ kuta de ɲini o de fana nana hali ni Air France aw ye min mɛn Air France ni baara bɛ jɔ an y'an bolonɔ dɔ sɛbɛnw de la compagnie Air France ninnu ani anw cɛ n'o ye IATA sariya o jɛkulu ye min bɛ occuper aviation ko la o sira fɛ hali n'i bɛ fɛ k'i ka avion wulili jɔ i kan ka jamana prévient tile 3 sanni i k'a ko kɛ mais nin décision taara a ma fɔ jamana ɲɛmaaw ye kɛra wagati min mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ avion kɔnɔ ka bɔ jamana wɛrɛ k'u bɛ na la Mali la u taara
taara dɔ la jigi fo Tunisie halisa olu mana y'a dɔn bonya t'o kɔnɔ kɛlɛ min b'an ni Faransi cɛ anw ma jamanadenw sɔn da la aw ma sariya bato ka wuli dɔrɔn tilegan fɛ ko aw tina an y'a yira k'a fɔ non exploitation min kun dira aw ma nin saison nin kɔnɔ o annulela n'aw nana don min k'aw b'a ko reprend n'a diyara an ye de a bɛ kɛ o u bɛ taa mɔgɔw bɛ aran na yɔrɔ min u bɛ taa kɛ fɛn na n'u y'a wuli don o don an fana b'a wuli Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali tɛna se ka bɔ a kɔnɔ a kelen Niger bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Niger tɛ se ka bɔ a kɔnɔ kelen Niger bɛ gɛlɛya min na Mali bɛ cɛsiri fɛn o fɛn kɛ k'u dɛmɛ Mali bɛ n'o kɛ pour que Niger ka se ka dɛmɛ ka bɔ nin kɔnɔ Niger bɛ gɛlɛya min na k'a fɔ k'aw bɛ sɔrɔdasiw de dilan ka taa bin u kan k'o y'a solution o tɛ se ka k'a solution ye CEDEAO man kan ka Niger agresser u man kan ka u ka sɔrɔdasiw bila ka taa bin Niger kan problème bɛ Niger a bɛ Nigériens de ni ɲɔgɔn cɛ u ka Nigériens yɛrɛ bila u ka jaabi sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a yira k'a fɔ o de y'anw ka hakilinata ye OTAN nana bin Libye kan nin cogo de la an y'an sigi k'a lajɛ san 10 hali bi anw b'a a dingɛ kɔnɔ u bɛna bin Niger kan sisan nɔ réfugiés de bɛna caya personnes déplacées de bɛna caya terrorisme bɛna taa fan bɛɛ donc an ko anw tɛ se ka aw dɛmɛ o sira fɛ donc Niger ni Mali ala barikala bi an ka gouvernement an'an ka sɔrɔdasiw an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an y'a faamuya mɔgɔ minnu nana ka n'an kɔ don ɲɔgɔn ma olu de bɛ ka malo seba tɛ Mali ye mais an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ jɔ fana na sigi ka fɔ dɔrɔn de bɛ se ka ɲɛnabɔ ani action diplomatique Mali y'a yira fana k'a fɔ ni CEDEAO taara bin Niger kan don min an fana bɛ bɔ CEDEAO kɔrɔ Burkina bɛ o fana jɔyɔrɔ kelen kan aw ni cɛw ka ɲininkali la. Ayiwa nin tun ye ministre Diop ka kumakanw ye Chambel nibayara komi y'a fɔ aw ye cogoya min na ale b'an bolo nɛgɛ kan ayiwa Chambel i bisimila Malikura kɛnɛ kan ne Malikura lamɛnbaa bɛɛ fo denmisɛnnin ma kɔrɔ ayiwa an bɔra sisan ka ministre Diop n'ale ye Mali kɔkanko kotigi ale ka kumakanw lamɛn Faransi ani Mali cɛ ani CEDEAO ni Mali cɛ ani ko minnu bɛ kan ka kɛ Niger ni wagati ninnu na e ye kunnafoni sɛnsɛla ye awa e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna i ye faamuyali jumɛn de sɔrɔ kumakan ninnu na an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baro ye dakurunya damadɔni dɔn min bɛ sɔrɔ ka fɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnen na sisan a kɔni gɛlɛyara a tɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan tiɲɛ don u b'a fɔ ko bonya bɛ mande bonya masigi bɛ mande nka Faransi ni Mali cɛ kunkanko koɲɛw hakaja tile fila in na nin ko fila minnu tugura ɲɔgɔn kɔ sɛbɛn dibaliya visa siratigɛ la ka taa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani pankuru in fana pankuru ɲɔngirili jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ waati ni a kɛcogo a kɔlɔlɔ de barika bonyana ka tɛmɛ kɔrɔlen kan tiɲɛ don Mali b'a jo fɛ n'a a ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina don nka fɛn dɔ kɛcogo n'a kɛ waati o b'i ka jo k'i bolo jalaki ye ka sabu kɛ a bɛ bin jamanaden minnu kan a n'a bɛ degun ta ka se mɔgɔ minnu ma n'u tɛ magoɲɛ n'u tɛ tɛmɛ n'u ɲɛ tɛ ɲini u ka ko la o bɛɛ lajɛlen bɛ fara mɔgɔw kan mɔgɔ minnu tɛna a waleya faamuya minnu ka visa ko dalen tun bɛ yen n'a bɛ tulo minnu ka pankuru ko n'u bɛ taama na n'u ma taama sɔrɔ minnu yɛrɛ bɔra ka na jamana kɔnɔ n'u tɛ se ka sigi ka bɛn n'u ɲɛna waati. Awa Chambel ayiwa Chambel e yɛrɛ bolo sisan ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin koɲɛ in na sani an k'an da don CEDEAO ta la sabula a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko CEDEAO mana se Niger ma dɔrɔn ko Mali ka tɔndenya k'a bɛ ɲɔngiri CEDEAO kɔnɔna na awa o ye hakilinaw ye yala e yɛrɛ bolo o bɛ se ka kɛ wa a bɛ se ka sira sɔrɔ wa. O man ka kɛ Mali man k'i sen bɔ CEDEAO la ni jamana kelen lafasali ye ka sabu kɛ CEDEAO sigira de Farafana tile biyanfan jamana bɛɛ lajɛlen kama u ka se ka na ni nafasɔrɔ sira ye jamana tan wɔɔrɔ in ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ politiki bunakun ye ko kura ye a la o ye n'an ye a ko la ka sabu kɛ kabini Abuja bɛnkan n'o bɛ wele ko protocole d'Abuja o de nana ni politiki bunakun ye a kan gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo a protocole in na ni jamana min ye fanga dara k'i diyagoya la i bɛ sigi kɛrɛfɛ de f'i ka wote kɛ ka ban nin jaabili la ayiwa o dun bɛɛ la ta n'o ma kɛ Mali man k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ k'i kɛ bolokɔniden taamasiyɛn jamana kelen lafasali kama a man ka sɔn ka jɔyɔrɔ labila u ye k'a sabu kɛ a bɛ na ni tɔn cili a bɛ na ni faamuyabaliya ye tɔn kɔnɔ. Chambel an ka foli b'i ye ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin ye taabolo ninnu kan an bɛna dɔgɔkun in kɔnɔna la an ye Chambel sɔrɔ bi ka hakilijagabɔw k'a kan nka halisa an bɛna kunnafoni wɛrɛw ɲini a kan ka hakilijagabɔ caman wɛrɛ k'a kan don nataw la awa. A yirala k'a fɔ ko Inde jamana kan ko mɔgɔ 9 olu fatura kasaraba la min binna u ka batokɛyɔrɔba dɔ kan ayiwa ko a kasara a ma sɔrɔla ni jizunba de binnen ye a yɔrɔ ninnu kan ka na kɛ ni dugukolo walaki ji taara ni dugukolo ye ka sɔrɔ ka na don adamadenw na ka mɔgɔw
ni tiɲɛ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan ko halisa mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu ma ye ayiwa bi ni kunnafoni in dira Hindu jamana ka jamana ɲɛmɔgɔw marabagaw fɛ. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an seginne kana an ka studio wɔrɔnan kɔnɔna na ka don an ka jɛmukan taku filanan kɔnɔna na awa ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka an masɔrɔ ni wagati ninnu na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Watugukaw fɛ Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abidjan Côte d'Ivoire faaba kɔnɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan ayiwa Tumutukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 7 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka don jɛmukan in na ni waati in na a b'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na ni waati in na an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube sanfɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Commission nationale des droits de l'homme ne a bɛ wele ko CNDH olu y'u ka hamina ba de jira ka kɛɲɛ ni dankarili waleya dɔw ye minnu bɛ kan ka kɛ ko u yɛrɛ ka fɔla hadamadenya hakɛw kan Bojo Baɲangara mara la ayiwa an ye wele bila CNDH ɲɛmɔgɔ ma a tɔgɔ ko Maître Agibu Buare a b'an bolo nɛgɛ kan Maître i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Salam alaikum. Wa alaikum assalam Maître. Awa fo ba lamɛnta ba bɛ fo. Tabarikala o diyara an ye awa an y'i wele bi kana ka ɲininkali tɛŋunen kɛ o la sabula a y'aw kan nabɔ ka kɛɲɛ ni taabolo dɔw ye minnu b'a la ka waleya minnu na u waleyara utukalo tile 9 waati la tɛmɛnen in na Baɲangarakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bojo mara la awa ka hakilinaw ye jumɛn ye nin taabolo ninnu kan. Bon ɲininkali diyara an ye an ka hakilila kelen de don parce que an bilalen don ka adamaden hakɛ kɔlɔsi ani ka tɔpɔtɔ donc ni waati damadɔ in na gɛlɛya caman donnen don a ko la an y'an da se min ma n'o ye Bojo ta in ye n'o kɛra utukalo tile 9 tari jatigɛ wale kɛbagaw u binna jamanadenw kan ani an ka golomasiri taba dɔw donc a ko juguyara donc an ye wolowele kan da an ye communiqué kɛ donc k'a jira k'an ka nisɔngoya jira k'a fɔ bi man ka kɛ an ka sirasiw kan bi man ka kɛ population civile kan k'a ɲini état fɛ gouvernement fɛ parce que olu de bilakun ye ka bɛɛ lakɔlɔsi sirasiw fara civile kan ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ gɛlɛya kana se mɔgɔ si ma jamana kɔnɔ donc an ye wele bila u ma u ka dɔ fara cɛsiri kan cɛsiri bɛ sen na mɛ u ka dɔ fara a kan kosɛbɛ parce que an ye waati damadɔ in na jamanadenw bɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya jira ka u ka siran jira k'a fɔ u makaralen tɛ u kɔlɔsilen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara la Baɲangara mara la donc an ka communiqué in an y'a kɛ o hakilila de la k'a ɲini jamanadenw fana fɛ u kana funteni kojugu pour que kana ni funteni wɛrɛ ye kana ni jadi wɛrɛ k'o fara jatigɛ wale kɛbaga ninnu ka ko kan o bɛ se ka wolo kɔlɔlɔba la an y'o fana laɲini kɛ an y'a ɲini fana ka ayiwa Maître o diyara an ye ayiwa ɲininkali filanan tun ye mun ye k'a dɔn e ka kulu
ana aw ka baarakɛɲɔgɔnw aw kun bɛna min kɛ nka i y'a bɛɛ don jaabili kɔnɔna na sisan ayiwa ɲininkali kɔni ye mun ye ka foli bila i ye i ka kumakan ninnu dilina an ma a diyara an ye kosɛbɛ i ni ce an ka foli bi k'an bɛn waati wɛrɛ awɔ i bɔre awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an bɛna fɛn min ye an ka laselilikɛla min bɛ Niger jamana kan n'a tɔgɔ ko Mahamadu Kaba Jakite ale ka laseliw lamɛn a bɛna an kunnafoni kibaru laban minnu bɛ Niger jamana kɔnɔna na nin waati in na olu kan an ka kumakanw lamɛn. Sɔrdasi ninnu bolo dalen bɛ sɔrɔ kisɛba kan Mohamed Bazoum ka ko la kamasɔrɔ u ko jamana ɲɛma in tun ye kuma minnu lase kɔkan faamaw ma ko ani a ka denbaya minɛlenw tɔɔrɔlen don ni balo ji fura ani kurantanya la wa k'u ye a ka nɛgɛjuluw ɲagami k'a bali weleliw la. CNSP ko o kuma bɛɛ ye galon ko gɛrɛntɛ ma ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma in ma. U ko maaw ma minɛlen don nin wagati na k'u bɛɛ bɛ bolo ɲuman na min ye ko sɔrdasiw t'u bannen don jamana ɲɛma in ni a ka dɔgɔtɔrɔ ka ɲɔgɔn ye k'o fana tɛ tiɲɛ ye. Le président Dessus reçoit régulièrement jamana ɲɛma kɔrɔ ni a ka dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen u ka ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛlen k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 11 tɛmɛlen ni sanga 30 ye fo nɛgɛ kaɲa 15 wagati. O ɲɔgɔn ye in de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ y'a fɔ ko bana fosi tɛ Mohamed Bazoum ni a ka denbaya la nin wagati in na wa Mohamed Bazoum yɛrɛ ye o seereya ni message dɔ ye a ye min ci a somaw ma ani kɔkan jamana dɔw ma. Nin kumaw b'a yira ko sɔrdasiw kɛlen bɛ ka Mohamed Bazoum ka nɛgɛjurula weleliw kɔlɔsi sabula colonel major Abdraman Amadou Clara k'a fɔ ko seereya minɛnw b'u bolo min bɛ nin kuma ninnu bɛɛ sɛbɛntiya wa kibaruya kura u ko tuguni ko Mohamed Bazoum ni maa dɔgɛrɛw na nɔ minɛ janfala u ye min ta ka ɲɛsin jamana ma. Le gouvernement nigérien a réuni à ce jour. Niger jamana ye seereya caman fara ɲɔgɔn kan bi min b'a to Mohamed Bazoum ni a nɔfɛmɔgɔw bɛ se ka nɔ minɛ jamana kɔnɔ yan ani jamana kɔ kan u ka kɛwalew la. Min ye CEDEAO ni UEMOA ka ɲanginiw kɔni ye fanga dafirilaw ko wulikajɔ dɔw bi senna nin wagati in na walasa ka dɔbɔ jamanadenw ka degun na. O jamanaden ninnu dɔw ka tagamaw ti ka kɔtigɛ hali bi k'u ka dɛmɛ yira CNSP la kunun fana wulikajɔ dɔw bolo dara. Nin jamalajɛ ninnu caman labɛnnen bɛ kulu M62 de fɛ o min tun bɛ Mohamed Bazoum ka fanga sinaya la kabini wagati jan. Kulu in ka ɲɛma Seydou Abdoulaye tun datugunen don kaso la nin ye a kalo damadɔ ye k'a tun bɛ ka fitina kumaw cari dugu kɔnɔ. A ka tɔndenw tun ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ nka u ma se ka a labila. Bi tɛnɛndon a ye kɛnɛmala lasɔrɔ a ka kiri kɔfɛ. An ka maître Bondal Efred lamɛn Abdoulaye Seydou ka lafasalibaga. Kiribulon ye ɲangini kɔn bi min tun taara k'a nɔrɔ jagoya la Seydou Abdoulaye la. O min senfɛ a fɔra ko a tun na kalo 9 kaso kɛ nin ka CFA $1,000,000 sara jamana ye. Kɔ kan hali bi CEDEAO tɛ ka jamana dɛmɛbaga caman sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan ka na kɛlɛ la Niger, Côte d'Ivoire, Sénégal, Benin ani Nigeria kɔfɛ CEDEAO jamana tɔw fɛla tɛ o fɛrɛ in ye wa hali u ka nin jamana 4 ninnu na lasigidenw ni olu ye députéw ye olu dɔw fana ma sɔn. Faragbɛla États-Unis kaw fana ka lasigiden kura Niger ambassadrice fana kuma bɛ sen na k'o kan ka baara daminɛ a tɛna mɛn. O jamana in teri baarakɛɲɔgɔnba ye Niger ye dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko a fɔ États-Unis laban tɛ ka jɛni nin fanga dafiri ye ka Faransi to a ka kɔni na Niger yɛrɛ kɔnɔ kunungo jatigɛwalelaw ye jan da sɔrdasi kulu dɔ ye Sanam dugunin na. FDS maa 6 fagara o senfɛ nin k'u ka mobiliw jeni. Mahamud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. Ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. L'Amérique jamana kan yan nɔ kungo jeni tasuma o ye lamagaba kɛ Awayi mara la awa sabila a ye a kɛra a jate bɔra jateminɛnaw fɛ k'a yira k'a fɔ a ka nin san 100 laban ninnu na a jate ɲɔgɔn ma deli ka ye ma caman de fagara a senfɛ awa o fana la u y'a yira k'a fɔ ko sigidala mɔgɔ caman b'a la k'u ka i plein kosɛbɛ marakɛbagaw la k'u ma mesure ɲɛnamaw ta yaasa ka se ka mɔgɔw ni kisi cogoya min na mɔgɔw ni bɛ se ka lakana a la cogoya min na. Modibo Dambili bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn.
ni takami ni a fanga ani a ka teli kosɛbɛ ye a dɔgɔlenba mɔgɔ 96 de bonya ani na moyi jate fɔlɔ minnu kɛra karidon a ye su minnu bila minnu buguna ma se ka tigɛ ka dɔn mɔgɔ suga mɔgɔ minnu don ni tasuma in ale lahayina ka fiɲɛminɛyɔrɔ a kɔni a y'o tiɲɛ ani a ye nɛgɛ fɛnɛ yele ni laseli kɛra peletie fɛ ni ale ye weleweleda kɛ masurunyamɔgɔw ye minnu tununa ko u kana sɛgɛsɛgɛli kɛ ADN na yasa mɔgɔ minnu tanyana buguna ka tigɛ ka se ka dɔn u ka wulu minnu be ni olu bɛ sumusumuni kɛ yasa ka se ka mɔgɔ minnu tununa olu ka ye y'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ bɛ sɔn ka na caya kɛmɛ caman ma wa u ye yɔrɔ camanba de kɛ nka ni wagatinin na ko 207 dɔrɔn de be wulu sera ka yɔrɔ mun sɛgɛsɛgɛ laseli kɛra polisiw ka ɲɛmɔgɔ fɛ ni tasuma in a sɔrɔla kun min na hali bi o ma dɔn a ko dibilen don a barila sigida mɔgɔw la o kosɔn caman bɛ kiri bɔ fangalamɔgɔw la ko u ma kululasomani walima u ma wulika bɔ yɔrɔ la u m'o o lahala fɛnɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ fiɲɛ minnu donna koɲa la u ka kululasomani masimafɛn minnu ni olu bɛ bila u ka fiɲɛ juguba ninnu n'olu nana olu man tunnen tun don u tun man ɲi wa ou bien mun de tun kɛra wa mɔgɔ si ma nin dɔn kululasomani minnu kɛra télévision ani radio la nafa tun t'olu la ka sababuya kɛ courant tun tɛ mɔgɔw bolo. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ ko ta donnen bɛ Furubamugu la fɛn min ye Mali tolantannaw ka kuluba n'a bɛ wele ko Femafutu o yɛlɛmaliw la a jirala k'a fɔ ko hakaja ko a ka cɛbɔya Femafutu ɲɛmɔgɔ ya nɔfɛ n'a a ma sɛbɛntiya fɛnɛ Mali tolantan fédération kulu kɛlen bɛ ka kulu dɔ sigi sen kan ka se ka cɛbɔyaw sɛbɛntiya ko Salaha Babi ale bɛ kan ka jira halisa k'a fɔ ko ale ka cɛbɔya ma wuli ka bɔ yen nɔ a b'a nɔ la Siaka Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. ɲinan jarila nin ye Salaha Babi kanubaw dɔnkilida kan ye a kɛlen ka kuma ta kunu kari uti kelen tile 13 san 2023 Bamako jamana jɛyɔrɔ dɔ la Salaha Babi n'a cɛbɔɲɔgɔnw tun nana kunu k'a yira k'u bɛna Siranturonta fédération ɲɛmayaso kala fili uti kelen tile 29 na ta Bamako yan ni Salaha Babi n'a ka kulu ye fédération ɲɛmaya sɔrɔ u y'a yira k'u bɛna baara caman de waleya Mali Siranturonta bunakun kan i n'a fɔ ka kan cɛ kɔrɔbalenw ta jɔnjɔn ta a dɔ wɛrɛ ye ka ye coupe du monde kɛnɛ kan hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye Salaha Babi ne ni n ka jɛkulu an b'a dɔn an b'a yira fana k'a fɔ ko farafarali ni ɲɔgɔn kɛlɛ o tɛ balontan dilan jama dalajɛli de bɛ balontan dilan an b'a dɔn fana jamana ko de don kɛ mɔgɔ ko tɛ an dalen b'a la fana an farala ɲɔgɔn kan ka hakilina min ta nata tɛ a bɛɛ jamana ye mɔgɔba ye fɛn fɛn b'an ka lisi kan a bɛɛ bɛ taa fɛn dɔ de kɛ ka sɔrɔ ka na balontan kɔnɔ an bɛ fɛ k'a yira o la comité exécutif fédération kɔnɔna la hakilina fara ɲɔgɔn kan de don ka tila ka jamana dɛmɛ ni yɛrɛ sɛgɛn ni wɔsi ye ka fɛn di jamanadenw ma an bɛ n'a yira o la fana balontan in an bɛ na tamasire de bila k'a yira mɔgɔw la ko fɛn fɛn ni jamana in b'a ɲini balontan in kɔnɔ n'Ala sɔnna ma an b'a ɲini k'a d'a ma ka degun bɔ a kan o degun ko jan tɛ dɛ ko gɛlɛn tɛ balontan nafolo an b'a don balontan na balontan kɛbagaw fana u bɛ mun ɲinina kɔnɔ an b'u bila sira kan hakilina jiginna Salaha Babi Tombouctou Siranturontan ligue ɲɛmaa don cɛbɔ tun don ni Siranturontan fédération ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira cɛbɔ sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛli kama o nana yira ko Salaha Babi ka cɛbɔ sɛbɛnw ni Siranturontan fédération sariyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'a yira hakilina jiginna ko Mamutu Touré ba vieux Siranturontan fédération ɲɛmaa k'u ka sɛbɛnw dɔrɔn de ka ɲi Mamutu Touré ba vieux an bɛ don min ko bi a bɛ kaso la VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. An bɛ foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an ɲɛna ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi Malikura jɛmukan na kunnafoni minnu walawalala aw ye a kɔnɔna na o de kɛra aw garisɛgɛ ye bi jɛmukan in a labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka nɛgɛw la kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw kan nin tun ye Kiyatu Traoré kumakan ye Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ